all the friends that we have all over the world to tell them to make noise for the people here have arrested me. Duniya jamanaw ka jaabi kɛra nin fanga tiɲɛni kura nin kan Faransi kanfɔla jamana dɔw la, o kɛra teliya la. Siniwaw ye wele bila ka Ali Bongo lakanani sabati, k'a masɔrɔ Faransi ye fanga dafiri o tiɲɛni min bɛ senna sɔrɔdasiw jalaki. Fanga ka kumalasela Olivier Véran y'o laseli kɛ kunnafonidilaw ye arabadon. D'abord, la France condamne le coup d'État militaire qui est en cours au Gabon. K'a jira ko Paris bɛ ka ko ni yiriwali kɔlɔsi kosɛbɛ, Seba Véran y'a jira ko Faransi bɛ ka tugu ko kelenw kɔ ni hakilijagabɔ ye, wa ko a b'a segin a kan k'a ye ko kalata nin jaabiw bonyalen don ka ɲɛsin jamanatigisigi ka kalata ma minnu bɛ sɔsɔli la sibiridon Farafina tilebiyanfan jamana nin kɔnɔ. Rusi y'a ka haminanko ba jira, i n'a fɔ Commonwealth fana, jɛkulu min Gabon donna a kɔnɔ kokurala salo. Ka sɔrɔdasiw ka dɔnko kɛlɛ, Itali ye wele bila arabadon ka cidenyajuru ɲɛnabɔli kɛ Niger jamana kɔnɔ fanga tiɲɛni kɔfɛ juillet kalo laban na ni Faransikan fɔla Farafina jamana nin na. Nka Gabon fana na, yɔrɔ min na binkanni bɛ sen na jamanatigi Ali Bongo kan min bɛ ka bɔ fanga la, Itali jamana ka cidenyaso ɲɛmɔgɔ Antonio Tajani y'o fɔ kunnafonidi sɛbɛn dɔ kɔnɔ.